n'i bɛ fɛ ka muso karaba ɲɛtugu ni ɲɛɛlɛ cɛ ni dalilu in de b'a kɛ. n terikɛ bilahi n kalina ala la i tɛ nin kɛ diɲɛ muso si la k'a tɛ tugu i nɔfɛ i b'a fɔ wulu bɛ tugu a tigi nɔfɛ cogo min na. n'i ye nin kɛ muso o muso la a bɛ kɛ i b'a fɔ i ye furunɛ fa tasuma na k'a sigi a kunna. a tɛ se ka sigi, a tɛ se ka da, a tɛ se ka sunɔgɔ n'a m'i ye. a kɔrɔbɔ i k'a lajɛ aw minnu ko muso dalilu ye nkalon ye. konate bɛna nin d'i ma n kalina ala bonya na n'i ye nin kɛ a bɛ kɛ. a bɛ suratu abasa kɔnɔ i y'a faamu. i b'a daminɛ yan kutilali insan ma akfarahu. i ɲɛ bɛ hu in na i bɛ nin kɔnɔ bonya i bɛ muso tɔgɔ ani cɛ tɔgɔ don k'a ɲɛsin ɲɔgɔn ma mɛ a bɛ sɛbɛn papiye jɛman 2 de kan. i y'a faamu, a bɛ sɛbɛn papiye jɛman 2 de kan. i bɛ nin sɛbɛn ka fara a kan min ayi shay'in khalaqahu. i b'o hu fɛnɛ kɔnɔ bonya i bɛ cɛ tɔgɔ ni muso tɔgɔ don o kɔnɔ k'a ɲɛsin ɲɔgɔn ma. min nutfatin khalaqahu faqaddarahu. i b'o hu fɛnɛ kɔnɔ bonya i bɛ muso tɔgɔ ni cɛ tɔgɔ don k'a ɲɛsin ɲɔgɔn ma. yɔrɔ nin ye walawalali dan ye dɛ. nin lamɛnnen kɔfɛ kana weleli kɛ ko konate ma nin faamu o t'a la sabu n bɛna a bɛɛ de f'i ye sisan. i ka taa kɔrɔbɔ n'i b'i fɛ ka dɔnni tiɲɛ dɔn taa kɔrɔbɔ. i y'a faamu. summa sabila yasarahu. i b'o hu fɛnɛ kɔnɔ bonya i bɛ muso tɔgɔ ani cɛ tɔgɔ don k'a ɲɛsin ɲɔgɔn ma. summa amatahu fa akbarahu. i b'o hu fɛnɛ kɔnɔ bonya i bɛ cɛ tɔgɔ ni muso tɔgɔ don k'a ɲɛsin ɲɔgɔn ma. summa iza sha'a ansharahu. i b'o hu fɛnɛ kɔnɔ bonya i bɛ cɛ tɔgɔ ni muso tɔgɔ don k'a ɲɛsin ɲɔgɔn ma. kella lamma yakdi ma amarahu. i b'o hu fɛnɛ kɔnɔ bonya i bɛ cɛ tɔgɔ ni muso tɔgɔ don k'a ɲɛsin ɲɔgɔn ma. i y'a faamu. o tuma na n'i ye nin sɛbɛn papiye jɛmani 2 kan nin cogo in na i bɛ sɛ kunkolo ɲini i bɛ papiye jɛman 1 kurukuru i b'a sɔɔri ka don o da kɔnɔ sɛ kunkolo kɔnɔ. i bɛ t'o bila tigiɲɛto sanfɛ. o y'a fɔlɔ ye. a papiye jɛman tɔ kelen i bɛ dingɛ sen i ka so kɔnɔ i b'o sɔɔri ka don dingɛ kɔnɔ i b'a datugu. o y'a sɔrɔ e y'i yɛrɛ tɔgɔ ani muso tɔgɔ don k'a ɲɛsin ɲɔgɔn ma ka sɔrɔ ka hu ninnu datugu quoi. i y'a faamuya. o tuma na ko o t'o cogo la n kalina ala bonya na o muso kelen bi yɔrɔ ɲini hali n'o bi diɲɛ dan na en tant que sen 2 bi dugukolo kan a tɛ se ka sunɔgɔ a tɛ se ka da n'a m'i ye. n bɛ nin d'i ma aw yɛrɛ k'a partager. maa minnu bi faransi minnu bi ameriki ni sɛbɛnni ka gɛlɛ aw ma wurudili ka gɛlɛ aw ma konate ye nin di aw bɛɛ ma bɛɛ bɛ se ka nin kɛ. i bi yɔrɔ yɔrɔ i bɛ se ka nin kɛ. i y'a faamu. i bi yɔrɔ yɔrɔ i bɛ se ka nin kɛ. k'a fɔ an bɛ nin yɔrɔ in na sɛbɛnni de ka gɛlɛ nasiko tɛ nin na nin kɛ ta dɔrɔn n'i y'a kɛ a bɛ kɛ. ala k'a faamu ko ɲuman d'an ma. dɔ de la k'a fɔ an ye ko ismaɛl darame delila ka nin ala tɔgɔ dɔ bila k'ale y'a kɔrɔbɔ ko ko tasuma don. konate filɛ ka min d'i ma ka nin ye e ka taa nin kɛ n'i ye jaabi min sɔrɔ a la a fɔ garibukɛ téléphone numéro ye +223 72 24 02 98. i y'a faamuya. o kɔfɛ maa min mako b'an ka suratul waqiya nafolo baara la iza wakati nafolo baara maa min mako b'a la n y'a fɔ bɛɛ ye a bɛ kɛ sɛ jɛma den 3 ani 30,000. i bɛ diɲɛ jamana o jamana i bɛ dugu o dugu i bɛ quartier o quartier bɛɛ bɛ se k'ale baara kɛ. i dan ye k'i ka wari kilancɛ 15,000 ani ka sɛden 3 sɔngɔ sara i b'i tɔgɔ ni ba tɔgɔ cɛ a ma an b'i ka baara kɛ i b'i yɔrɔ yɔrɔ. an ka téléphone numéro o ye +223 72 24 02 98. n'i ye weleli k'o la i ni garibukɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. minnu ko k'u ma da muso baara la fiyewu muso ko ala deli la fiyewu a ye taa nin kɔrɔbɔ konate de y'a da u ma ala kama ala ka kuranɛ jɛlen de don nɔgɔ t'a la kafiri ya tɔgɔ tɛ boli tɔgɔ tɛ sitanɛ tɔgɔ tɛ. n'i y'a kɔrɔbɔ n'i ye min y'a la i b'a fɔ garibukɛ ye. n ka téléphone numéro n y'o fɔ diɲɛ bɛɛ ye numéro 1 de don o ye +223 72 24 02 98. n'i mago b'a sura la a bɛ suratu abasa kɔnɔ k'a daminɛ a aya 16 ka taa bila a aya 23. yɔrɔ walawalali dan do dɛ. o tuma ala k'a faamu ko ɲuman d'an bɛɛ ma. n'anw bɛ fɛn o fɛn d'an b'an kɔnɔ jɛya k'a di ala ka jɔn ma pour que ɲininkali yɔrɔ kana sɔrɔ a la. hakɛto b'a ka so la.